Anula flebago ana obal mamuso mari jare do maliba foli ka kene kan bilena ambe foli di kan bago bema aw munu be kan flero jani roso ani aw munu be aw buna pajula ani kan video wosi bi ulai na anga wole sira anga foli kala baro mani ayo sona anga wole jani na amina yoro to awda ere ga atoko ne ajam point amula ni balmage amba ari ula so ka kene amba isona anga wole jabi o jana ko sebe ngi fo ko so o jarani yala ibe se ga ito ba ni jami fo aya aywa yani nga to ne jamu fo me fuli bla ali ba fuli barakala o bema kere kere ne ala no yi Jacques Tagara ani ajeno yi ka fuli bla ere fana ma emi be ka nyini ngal kene watina ne to e Philippe Kole ne matigi ka tamni kala ni ne matigi ka tamni kala do yi aywa neni flelgela woni amoni ay to me iko ki Philippe Kole nga yala Philippe Kole John ere kadu akono doni kadoni fine Philippe Kole doni dala ni ani folikela ka kere na la matigi ni ya jati mine jian folikela bi église folikela fona bi o ne ka foli kere ni be ka beni église kono na ngata ni be yeshi Yesu Krista ke be ma aywa ini chewo jabele ko so amina tanye na ngani ngaliwe Philippe Kole ere dona do le dala chodi aywa ikawo ni ngali jaranye kusule niko Philippe Kole dona do le dala chomina aywa bisa ga doni nyefo an fleba ni an kan bawi ne bisa ga fone dona do le dala kabine fitini kabinga do donc kabine ne ga do sa wulo fla san shiki ne do le dala dambe sabula le fa ki karamo ye no e pasteur yi ga be do mina ko bi matiki ga wele sira ma be ala kan ne mana no e pasteur japonais donc ale me wajuli ke église kono ambe wajuli kam lame dono ne nana fa ngo choro ba ebe wajuli ke église kono ebe wajuli fa on feke yani ga wajuli ka ban ne be dulu ta e ga wajuli kono nana akone onyo na were kera donc ibi bolo ko ta me kena dima iba do lida donc ne dona do lida la njoina kramo ko be wajuli ke yani kramo ko ka kila wajuli la ay temmi ta na bala ka wajuli ke oka le ko menga do ni bo wajuli ko na ka kila ka do lida ni ye jatimere ke donc chama bebi amala ka munu me fan chama fe o chama yele ka do ni bole wi ga dongli ko e fe do ni ma dongli bo ka ke album yi ati se ka foko ko yi tai donc dongli ni ya aboni ma ka album yi ni mo gore apo o de ka dongli do voilà donc kabini le ko ni ko don ni ka bara yi tanli sabu o de ka ni ko sole awo Philippe Kole gele asoro aga dongli dai na wa bon amesi ka fo musique domaine konna na agelea miseni utipa sabula agelea folo ere mi iba so ini mogoro degede no foli la nyon fe ni itara foli kero do la ni olu mata nyon fe iba so ibita foli kala wera so na be fo musicien donc c'est très rare ibi joli kammi aka nyon famu agam konna na donc ni ya jati mina o ye gelea do e musique konna na ne o gele asoro ya musique ne yo gele ado so sabu folikero be la itise ka tani iyere ka folikela wi yoro do be bita so folikela bi donc il est obligé ka jouer au ni donc o de ko so o wi gele ado ni e madola note o ko fe ne ma gele awre donc di dala ka donc di dako ka donc di dato ala tano amina aywa komi ya fo ki gele ado so ni gele o so ro ki na fa do fene so re fraite wala ni be se ga o na fa do fo ay bon ne be se ga na fa mi fo donc di dala ni ya jate mine Dauda e tanoni ke biblique on kusobe zabur kitabula donc nyayi ka fo tanoni te juwe
sabu a bɛ bibile kɔnɔ ko ka tanuni kɛ tanuni bɛnnen don fa ala kelen bɛ de la donc tanuni ye batoli yɛrɛ kɔnɔna na tanuni ye a fanba dɔ ye tanuni ye batoli fanba dɔ ye donc o de kosɔn tanuni ka di ne ye ka da o yɔrɔ kan o ye kelen ye a filanan n'i ye jama fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ ni tanuni kɔni bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ amina kojugu wɛrɛw b'i la i sigilen b'a la ka hami gɛlɛya ko ni fɛn caman na kɔrɔbɔrɔ kow la ni tanuni kan donna i kɔnɔ ka ban ala barika la o bɛ tɛmɛ donc ne yɛrɛ kɔni ye tanuni kɔni kɛ fɛn min ye a ka ɲi kosɛbɛ a ka ɲi wa a ka di voilà. Ayiwa i ni ce o ɲininkali ninnu o diyara n ye kosɛbɛ wa n bɛ fɛ k'a dɔn ka fara dɔnkilida kan i bɛ baara wɛrɛ kɛ wa? awɔ n bɛ baara wɛrɛ kɛ n bɛna n da don o la ka o dɔɔni ɲɛfɔ aw ye. Dɔnkilida kɔfɛ n ye radio animatɛriya kɛ ka tɛmɛ animateur technicien radio so la radio FM n'olu bɛ wele ko radio privé n ye radio Banikɔnɔci kɛ Buguni donc n ye radio Kayira fana kɛ Bamakɔ n ye radio Canal 2000 fana kɛ donc n ye radio baara laban radio Patriote la o fana kɛra Bamakɔ awɔ. O kɔfɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ ye n bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye karate ye karate discipline dɔ bɛ yen ko taekwondo donc n b'ale kɛ depuis 1991 donc ɲinan ye san 30 ye n bɛ karate de kɛ donc aujourd'hui je suis ceinture noire 5e dan voilà n bɛ taekwondo de kɛ. An balimakɛ Philippe est-ce que album bɔlen b'i bolo wa? Ne balimamuso o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n ye album bɔ 2020 kɔnɔna na n ye album fɔlɔ bɔ o album titre kɛra an k'an labɛn ka matigi Yesu Kirisa nali makɔnɔ o album filɛ nin ye donc album filanan baara fana bɛ sen na a ma ban kosɛbɛ nka a tɔ man jan voilà. O album titre ye Kibaru Duman. An ka taa ka Kibaru Duman Sankolo Masaya Kibaru Duman fɔ. Ayiwa album in kɔni album filɛ dɛ album a cɛ ka ɲi ayiwa kɔnɔkow fɛnɛ a bɛ i n'a fɔ n'an y'olu lamɛn an bɛna fɛn caman faamu nka tannikɛla Philippe ne ɲɛ bɛ fɛn dɔ la album in kan dɛ o Général Philippe Kone yala i bɛ se ka i da don o généraliya yɔrɔ in na la dɔɔni fɔ an ye. I ka o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Hali bi an bɛ Maliba fɔli baarakɛlaw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jacques Tangara ni a jɛɲɔgɔnw album nin ye dɔnkili 12 de b'a kan dɔnkili 12 de b'a kan donc généraliya sɔrɔla cogo min na ne tun bɛ baara kɛ radio so la kabini san 1991 ni nansaraw b'a fɔ 1991 ne ye radio baara daminɛ. Donc n y'a daminɛ radio min na o kɛra radio Banikɔnɔci la Buguni donc bɔra Banikɔnɔci la Buguni DEF sɔrɔlen kɔfɛ n nana Bamakɔ donc n nalen ko Bamakɔ n ka o attestation ni o papiers n taara yira radio Kayira baarakɛlaw la donc Kayira mɔgɔw ye ta n ye baara kɛ Kayira la o bɛɛ la n tun bɛ école la donc n ye san damadama kɛ radio Kayira la o kɔfɛ n taara radio Canal 2000 la o fana bɛ Bamakɔ ya zone industrielle la donc n ye san caman fana kɛ yen radio baara ye yɛlɛma yɛlɛma ye o kɔfɛ radio Patriote n ye a laban ye donc n'i y'a jateminɛ n ka radio baara kɔnɔna na n tun bɛ n ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an balima finitigilakaw ma kosɛbɛ n'o ye polisi gendarmew gardiw sɔrɔdasiw eaux et forêts sapeurs pompiers ani kasobonba lakanabagaw donc n ka foli tun bɛ ɲɛsin u ma kosɛbɛ o kɔnɔna na min ye démocratie jamanakuntigi fɔlɔ ye n'o ye Alpha Umaru Konare ye ale nana sigi donc ale sigilen ale ka jɛkulu dɔw tun bɛ Kuluba donc olu de y'a da ne la ko Général Philippe Kone ka d'a kan n ka radio baara kɔnɔna na
nka foli tun bɛ kɛrɛnkɛrɛn kosɛbɛ ka ɲɛsin an balima finitigilakaw ma parce que olu ye an lakanabaw ye donc généraliya sɔrɔla o cogo de la o de kosɔn olu y'a danna général Philippe Kone donc fo ka taa se bi ma o kɛra n tɔgɔ ye voilà. Ayiwa i ni ce o ɲininkali jaabi kosɔn. Awɔ. Yala don nataw la projet dɔw b'i bolo wa? Don nataw la projet dɔw bɛ n bolo sabula n'i y'a jateminɛ n bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la karate discipline dɔ bɛ yen ko taekwondo donc n y'o fana daminɛ depuis 1991 san 1991 donc n ye taekwondo daminɛ donc an bɛ don min na i komi bi ceinture noire 5e dan o bɛ n bolo donc fédération malienne de taekwondo la n ye instructeur ye mɔgɔ kalanna o ne yɛrɛ karate salle 4 bɛ ne bolo o ne yɛrɛ ka salle n ka baarakɛyɔrɔ ye donc n'i y'a jateminɛ taekwondo kɛra discipline dɔ ye min ye ne dɛmɛ kosɛbɛ ka d'a kan an b'a di sport bɛɛ fara ɲɔgɔn kan parce que sport kɛla n'i y'a jateminɛ mɔgɔ min bɛ sport kɛ ka caya a ka bana misɛnnin ka dɔgɔ donc o de ye a diya ne ye kosɛbɛ donc misiki kɔnɔna na n bɛ ale fana kɛ ka fara a kan parce que a bɛ farikolo lafiya. I ka ɲininkali sisan an bɛ segin ka na i ka ɲininkali la n'o ye projet minnu bɛ n bolo a ka di n ye don n'a nataw la ka studio belebeleba dɔ dayɛlɛ tanunikɛlaw tɔgɔ la ka fɔlikɛminɛn dafalen bila a kɔnɔ tanunikɛlaw bɛ se ka lafiya cogo min na n'u bɛ fɛ ka album bɔ u ka na u ka baara kɛ Yesu Kirisa tɔgɔ la u lafiyalen o bɛ n ka projet la bi. N'o don sera anw yɛrɛ na taa dɔnkili caman bɔ yen. O bɛ kɛ ni Ala sɔnna. Yala conseil dɔw b'i bolo ka di bi denmisɛnninw ma dɔnkilida cadre kɔnɔ? Bon ladilikan tɛ ban hali e yɛrɛ bɛ se ka ladilikan di ne yɛrɛ ma sabu n'i y'a mɛn dɔnkili ne kɔni hakili la dɔnkili bɛ bɔ bibili de kɔnɔ bibili ye Ala ka kuma dafalen ye point tɛ se ka bɔ a la virgule fana t'a jɛ donc Ala ka kuma dafalen o ye bibili ye o de kosɔn Matthieu sura 10 verset 7 a bɛ fɔ ye ko aw taatɔ ka wajuli kɛ ko sankolo masaya surunyana a ye banabaatɔw kɛnɛya ka jinɛw gɛn ka bɔ mɔgɔw la aw y'a sɔrɔ gansan aw ka di gansan o de kosɔn ka album filanan in n y'ale titiri kɛ an ka taa ka kibaru duman fɔ sabula Marika sura 16 verset 17 b'a fɔ ko minnu bɛ danaya kɛ matigi Yesu Kirisa la olu n'a ni taamasiyɛnw kɛ u na jinɛw gɛn ka bɔ mɔgɔw la Yesu Kirisa kelen pe tɔgɔ la Yesu y'a fɔ ko fanga bɛɛ dira ale ma sankolo la ani dugukolo kan donc ni fanga bɛɛ dira Yesu Kirisa ma sankolo la ani dugukolo kan est ce que anw kan ka siran ka tanuni kɛ wa donc anw man ka siran ka Ala ka baara kɛ donc Ala ka baara anw kɔni bɛ na kuda ye. An balimakɛ Philippe i ye album bɔ album bɔli wagati la yala i kelen de y'a kɛ wa ou bien i ye dɛmɛbaa dɔw sɔrɔ ka fara i yɛrɛ kan? Ayiwa i ka o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Bamananw b'a fɔ ko bolomanden kelen tɛ bɛɛ ta bolo bɛɛ n'a dayɔrɔ don n'i y'a jateminɛ ni album baara la n kelen m'a baara kɛ ni jɛkulu dɔw y'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ye John Kone ale ye Minustar groupe ɲɛmɔgɔ ye John Kone donc an ye baara in fanba kɛ ale ka studio la Ɲamana studio ye Africa Soul Production donc o kɔnɔna na min ye clavier kɛ Malik Dambele ale ye Ivoirien ye donc ale de y'a clavier kɛ donc fɔliminɛ tɔ minnu b'a la ne ani John Kone donc an yɛrɛ ye olu baaraw kɛ sabula n bɛ guitare fɔ n bɛ batterie fana fɔ an balimakɛ Philippe album bɔra i yɛrɛ da sera ma sisan ko dɛmɛbaaw fana sɔrɔla nka financement yɔrɔ o kɛra cogo di i n'a fɔ an caman b'a kalama cogo min na studio la n'i donna i ka son tɛ kɛ fu financement yɔrɔ n'i bɛ se k'i da don o yɔrɔ la k'o ɲɛfɔ an ye. Ayiwa an balimamuso i ka o ɲininkali fana diyara n ye kosɛbɛ sabula n'i y'a jateminɛ dɔnkili bɔli a kɛ album ye a tɛ taa musaka kɔ
wa musaka ka ca dɔɔni ka da kan ni dɔnkili bɛ caya album na musaka bɛ caya ka taa fɛ surtout n'i y'a jateminɛ ne ka ni album ye dɔnkili 12 de ye donc dɔnkili o dɔnkili n'a fɔra i ka taa studio la ka wari bɔ k'a dilan kelen kelen tiɲɛna musaka ka ca nka ala barika la ne yɛrɛ jɔra ni album wariko ye ni n kun ye dɛmɛ ɲini mɔgɔw fɛ n b'a dɔn mɔgɔw b'a di yan mais tellement n ye tanuni kanu a ka di n ye o de kosɔn n yɛrɛ ye n débrouiller k'a financer ka sɔrɔ n ma mɔgɔ ɲininka wa a man tɔɔrɔ. Ayiwa i y'a financement kɛ nka i y'a financement ninnu i y'a financement wari ninnu bɛɛ sɔrɔ dɔnkili de la wa walima an balimakɛ Philippe bɛ baara wɛrɛ kɛ ka fara dɔnkilida kan? Ayiwa ma a sɔrɔ dɔnkili la sabu n'i y'a jateminɛ an dalabaaw ka dɔnkilida yɔrɔw i b'a ye k'a fɔ tuma caman na o tɛ wari ɲini yɔrɔ ye ani wari sɔrɔ yɔrɔ tɛ tuma caman aw bɛ wele ka taa furusiri kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ wari t'a la parce que an ni diɲɛ dɔnkilidalaw ka taabolo tɛ kelen ye voilà mais ne bɛ se k'a fɔ n bɛ ala fo kosɛbɛ ka d'a kan n ye fonctionnaire ye Mali la yan donc o kama n sera ka nin album wari sɔrɔ k'a bɔ walasa ka nɔrɔ da fa ala tɔgɔ kan. Foli belebeleba o dilen de ma. O diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ taa ɲɛ n'an ka ɲininkaliw ye. Ni an filɛbagaw mago sera Général Philippe Koné ma yala o bɛ se ka i sɔrɔ cogo di ni mɔgɔ dɔ mago b'i la a ka mariage kɛnɛ walima denguli kɛnɛ kan walima a ka cérémonie dɔ la a tigi bɛ se k'i lasɔrɔ cogo di? Ayiwa n balimamuso o ɲininkali kɔni jaabi ka nɔgɔ sabu anw yeli ka nɔgɔ kosɛbɛ ani k'an wele ka taa tanuni la i ka kɛnɛ kan ka d'an ye donc ne yɛrɛ ka producteur bɛ yen n'o ye John Koné o ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ye donc n'i ye ale sɔrɔ i bɛ se ka ne lasɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maliba fɔli Jacques Tangara n'i y'ale fana lasɔrɔ i bɛ se ka ne lasɔrɔ baasi foyi t'a la awɔ. Nka ni mɔgɔ min tɛ o tigilamɔgɔ ninnu dɔn don. Ayiwa ni mɔgɔ min tɛ o tigilamɔgɔ dɔn an bɛ se ka téléphone numéro de di awɔ donc an bɛ se ka numéro di ne ka producteur ka numéro o ye 76 48 36 69 ne yɛrɛ ka numéro ye 76 43 23 92 donc n'i y'an wele o numéro fila la i b'an sɔrɔ ni ala sɔnna a ma. Ayiwa awɔ o diyara an ye an bɛ fo halisa o diyara an ye an bɛ ka se an ka jɛmukan kuncɛyɔrɔ ma nka an tɛna fara ɲɔgɔn na ten n'an m'a ɲini fɛ i ka dɔnkili dɔ da ne ni an filɛbagajɛkulu ye. Ayiwa baasi t'a la ayiwa komi an bɛ tanuni kɛnɛ min kan donc an tɛ tanuni kɛ matigi ye ne bɛ nin dɔnkili da k'ala tanu ne bɛ nin dɔnkili da k'ala bonya a ye n'an ka tanuni kɛ anw ka ala ye sabu ale de ye ɲɛnamaya di adamadenw ma. Ayiwa i ni ce o kosɔn. A ye n'an ka tanuli kɛ dɛ ne lajɛbagaw. An bɛ ka se an ka jɛmukan kuncɛyɔrɔ ma an bɛ foli di aw bɛɛ ma aw minnu sɔnna ka aw sigi k'an filɛ nin wagati in na foli o y'aw ta ye ani an b'a fɔ aw ye fɛnɛ an ka Maliba fɔli a compte dayɛlɛlen don Facebook ni YouTube kan ni aw minnu bɛ fɛ k'aw abonné an ka page la i bɛ taa Facebook sanfɛ i bɛ Maliba fɔli taper i bɛ abonné ani YouTube fɛnɛ kan a bɛ kɛ o cogo kelen na n'i ye Maliba fɔli taper i bɛ abonné ani i bɛ notification fɛnɛ ta walasa Maliba fɔli bɛ fɛn fɛn bila i ka se ka o bɛɛ ye o de tun y'an ka bi jɛmukan ye.